an b'a fɔ. Tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. Ni jamukan bɛ di aw ma sibiri o sibiri. A ka jɛmukan kora Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ. Surafana t'o dunnen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 10 na Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ. An b'a fɔ sigilen na an b'a fɔ kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw an wula Mohamed Touré ka bɔ VOA soba kɔnɔ n'o ye studio DC Washington DC Amérique faba kɔnɔna na ayiwa bi ye sibiri ye n'o ye novembre kalo o tile 12 ye an b'a fɔ o jɛmukan kɛnɛ sigira ni waati kɛrɛnkɛrɛn na bi ye a tako 408 ye an bɛ sɔrɔ Bamakɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ 102 FM a n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana radio Émergence kan Numéro du Sahel fiɲɛ turukala 99 ani tomi 6 kan an bɛ sɔrɔ fana ayiwa radio Kumase la ayiwa 92 sanfɛ n'o ye ayiwa an balima bugunikaw fɛ Mopti mara la an bɛ sɔrɔ radio Orona kan 93 oni tomi 2 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ 90 oni tomi 3 kan Gawoka an bɛ sɔrɔ 106 oni tomi 1 kan ayiwa an bɛ sɔrɔ fana Abidjan 90 kan ani 9 Wagadugukaw a bɛ se k'an sɔrɔ 104 oni tomi 2 sanfɛ n'o ye 104.2 FM ye an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ www.voabambara.com walima a bɛ se k'an sɔrɔ ayiwa an ka Facebook page kan n'o ye VOA Bambara ye ayiwa bi jɛmukan o bɛna lase aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ ayiwa an ka babu bɛna tali kɛ jumɛn de kan ayiwa kunnafoni di ani kunnafoni labilalen o nafa bɛ se ka kɛ jumɛn sigida kɔnɔna na barisabu a yirala k'a fɔ ko kunnafoni hɔrɔnya o ye bɛɛjɛ fanga sigi cogo ayiwa o sariya kolo jɔnjɔn ye min bɛ sinsin ayiwa hakilina ni kumafɔli hɔrɔnyaw kan o siratigɛw la kunnafonidilaw ka hɔrɔnya bɛ kunnafonidilaw dɛmɛ u ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ hɔrɔnya la ladiriya la fana ani fana ka jamanadenw kunnafoni u ka ayiwa sugandili kɔɲɔw kan ayiwa o fɛlaw aw fɛlaw ye jumɛn a ko la kunnafoni di a lahala bɛ cogo jumɛn Mali jamana kɔnɔna na ayiwa an b'a fɛ k'a ɲininka fana o bɛ waleya cogo jumɛn Mali kɔnɔ ye yala jamana fanga o ni kunnafonidilaw ayiwa olu bɛɛ bɛ k'u dancɛ bonya wa mun bɛ se ka kɛ walasa ka o jogo ni sabatiya jamana kɔnɔ ani ka bonya ka da kan aw ka jaabi bɛna kɛ jumɛn ye sisan an bɛna fɔli dɔ lamɛn ka kɛnɛ ɲɛtigɛ yanni an ka segin ka na an ka dunanw bisimila. An balimaw an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ k'an mafilɛ nin waati na an ka fiɲɛ sira fɛ n'o ye VOA Bambara ka page ye Facebook kan aw bisimila kura la tuguni aw bɛ an b'a fɔ de kɛnɛ kan nin y'a ta ko ayiwa 408 ye minnu b'a fɛ k'u da don nin bi baro la aw bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru kan o ye 002 619 02 70 ayiwa aw bɛ fu kelen kɛ kelen fila wɛrɛ 3 fila fu kelen ani 2 6 19 fu ni 2 o ni 70 ayiwa an ka bi jɛmukan an bɔra k'a fɔ sisan cogo min na a bɛna boli ayiwa kunnafoni hɔrɔnya ye bɛɛjɛ fanga sigi cogo o sariya ko jɔnjɔn dɔ ye min bɛ sinsin bere kɛ ayiwa hali ni kumafɔli hɔrɔnya kan o siratigɛ la kunnafonidilaw ka hɔrɔnya bɛ kunnafonidilaw dɛmɛ u ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ hɔrɔnya la ani fana ka jamanadenw kunnafoni u ka sugandili koɲɛw kan
aw fɛla ye mun de ye kuma fɔli hɔrɔnyali labilalen o waleya cogo la Mali la ni ko Mali la Mali kɔnɔ yala jamana fanga o ni kunnafoni dilaw olu bɛ se ka ayiwa u ka dancew bonya wa barisabu bonya ko do sariya de do a bɛ laboli cogo min na jamana kɔnɔ ayiwa mun de bɛ se ka kɛ fana walasa o jogo o ni u ka se ka sabatiya ka bonya fana a kan aw ka jaabi ye jumɛn o kama n'a b'a fɛ k'a da don an ka bi baro la a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru kan 001 202 619 02 70 o tɛ foyi wɛrɛ todunkan na 2 0 2 6 19 0 2 wɛrɛ ani 90 ayiwa a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye an ka bi dunan o ye an balimakɛ Alexis Kalambi n'ale ye kunnafoni gafe sɛbɛn ɲɛmɔgɔ ye Mali Tribune ka bɔ Bamako a n'a balimakɛ fana Shahana Takiyu ale fana ye kunnafoni di sɛbɛn 22 septembre o ɲɛmɔgɔ do nka sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Alexis ma ale bɛ an bolo yan Alexis i ni wula an b'a ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ an b'a lakanu ayiwa an ka bi babu nin ko kura tɛ sa nka kɔsan na a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ donna ayiwa kunnafonidilaw ka baara la jamana kɔnɔ ka ɲɛsin u ka baara kɛcogo u bɛ ayiwa sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ kumakan minnu bɛ fɔ a bɛ kɛ lahala min kɔnɔ ani ayiwa o hukumu kɔnɔna na radio so yɛrɛ dɔw datugura ayiwa nin dun ye san 2 ni kɔ ye sisan an bɛ furancɛ fanga ayiwa ka mara kɔnɔ nka an b'a fɔ min ma ko liberté de presse caman y'a yira a don min na u y'u ka don ɲɛnamaya Nations Unies n'o ye dunuya keleyantɔ o ɲɛmɔgɔ Guterres y'a fɔ ko jamana o jamana n'i kɔni ɲɛsilen don bɛɛjɛ fanga ma n'i ka kunnafoni labilalen tɛ ayiwa a nafa tɛ se ka sɔrɔ a tɔnɔ tɛ se ka da jamanadenw kan démocratie fanga kɔnɔ n'o ye jamu fanga ye ayiwa yan'an ka da don a baro yɛrɛ la ayiwa Alexis e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna o lahalayaw kan Mali kɔnɔna na bi bi in na bisimila ayiwa gɛlɛya dɔ caman b'a la n'i y'a jate minɛ a bɛ n'a fɔ mɔgɔw b'a la k'u yɛrɛ ɲininka kunnafonidilaw ka baara ye mun ye kunnafoni jɔyɔrɔ yɛrɛ ye mun ye i y'a fɔ cogoya min na mɔgɔ adamadenw ka hakɛ la i n'a fɔ adamadenw ka hakɛ ye cogoya min na u ka siyɔrɔ ɲɛnɛma sɔrɔ u ka hakɛ ye cogoya min na jamana ka u furakɛ k'u kalan adamadenw ka hakɛ fana ye jamana ka a to u ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o ye fɔlɔ ye donc kunnafoni ye mɔgɔw ka hakɛ ye kunnafonidilaw tɛ jamana jugu ye fasoden jugu tɛ bamananw ko tasuma fɔli tɛ da jeni ni a kɛra ko nkalon ma tigɛ fɛn ma da mɔgɔ la fɔ min kɛra k'o fɔ o ye hakɛ ye ni yɛrɛ an ka arajoso yɛrɛ caman b'a fɔ ko mɔgɔ kunnafoni tan bɛ n'a fɔ minɔgɔtɔ nka sisan a kɛlen don ka tugu an fɛ yan kunnafoni caman man di a kɛlen don k'a fɔ i n'a fɔ ni kunnafonidilaw ye a fɔ u bɛ kɛ fasoden jugu ye u bɛ kɛ mɔgɔw jugu ye ka tugu u ye fɛn fɔ min tɛ u ɲɛnako ye nka n'a dɔnna k'a fɔ kɔni ko nkalon ma tigɛ ko min fɔra ko lakika don u ka baara de ye kunnafoni dili ye nka o ti a to a ka fɔ ko u ti faso fɛ ko fasoden jugu don bɛɛ ka jɛ ka tɛgɛrɛ fɔ o tɛ jamana jɔ ni an ye delila ka fɔ yan nɔ ni minnu bɛ fanga la fɔ mɔgɔ ka kɛ ye bamananw yɛrɛ b'a fɔ ni i nin tɛ tiɲɛ f'i ye i jugu sara o ka tiɲɛ f'i ɲɛna ka tugu n'i b'a dɔn min bɛ yen min b'a la ka kɛ n'o de bɛ fɔ o b'a to minnu bɛ jama ɲɛfɛ minnu ye jama ɲɛmɔgɔw ye u k'a dɔn u kan ka min kɛ. ayiwa n y'a f'i ɲɛna cogo min na yan'an ka ɲininkali filanan kɛ an balimakɛ dɔw bɛ nɛgɛjuru kan ɲininkali dɔw bɛ sɔrɔ a bolo a tɔgɔ ko ayiwa Mala Tarawele Tarawelekɛ i ni wula. I ka kɛnɛ kɔni baasi t'aw la ye ayiwa i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn ayiwa ɲininkali bɛ fɛ walima hakilina jumɛn b'i fɛ a ko la.
bon ɲininkali mun bɛ ne fɛ ne b'a ne bɛ fɛ ka dɔn de yala Mali presse est-ce que papier mun bɛ d'u ma ni ka yamaruya sɛbɛn d'u ma k'u ka se ka laseli kɛ o yala est-ce que bɛnkan dɔ bɛ se ka ta ni o papier tɛ mɔgɔ min bolo i tɛ se ka laseli kɛ i n'a fɔ a ka di i ye cogo min na wa ayiwa o ne ka ɲininkali ye quoi donc o kɔfɛ n bɛ VOA lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la Tarawele kɛ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an balimakɛ Alexis ma Alexis i bɔra ka Tarawele Mala ka ɲininkali mɛn yani an ka se o yɔrɔ la n b'a fɛ ka kunnafoni kɛrɛnkɛrɛn lase baɲumankɛ tɔn dɔ n'a bɛ wele ko Reporters sans frontières olu y'a fɛ ko ayiwa Mali la sisan kunnafoni ayiwa o lahɔrɔyani a seginna kɔ san kelen kɔnɔna na ni y'a ta salon la n'o ye san 2021 ka na bi la Mali seginna seginmayɔrɔ 12 la ayiwa 11 n b'a fɔ cogo min na bari sabu dan bɛ ka sigi kunnafonidilaw la mun bɛ k'u ka baaraw kɛ radio sow minnu bɛ k'u ka fɛn ani jabaraninw n'o ye télévision ye n bɛ joli b'a ta ɲɔgɔn fɔ ayiwa yan'o cɛ fana dunan radio wɛrɛw o ye kuma wɛrɛ de olu fana datugura jamana kɔnɔ o bɛɛ b'a jira ko gɛlɛya dɔ bɛ ayiwa a baarakɛlaw kan ani jamanadenw yɛrɛ ka hakɛ ayiwa o makari fanfɛla la nka i bɛ se ka ayiwa Tarawele jaabi fɔlɔ wa i ni ce awɔ n b'a fɛ ka min Tarawele ye o ye ko sariya ko kunnafonidila ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ka sɔrɔ fanba bɛ bɔ baara la ni baara min ye ka kunnafoni ɲini ka sɛgɛsɛgɛ ka fara ɲɔgɔn kan ani ka cari a bɛ fɔ o de ma kunnafonidila nka a b'a dɔn diɲɛ tɛ to bolo kelen kan fɔlɔ o ye mɔgɔ ye minnu bɛ baara kɛ minnu y'a kalan kɛ u bɛ baara kɛ kunnafonidiso la radio télévision wali gafe sɛbɛn nka bi na a faamuya cogo yɛlɛmana sisan mɔgɔ bɛ fara kunnafonidilaw kan a bɛ fɔ minnu ma lanceur d'alerte minnu bi a fɔ nin b'a la ka kɛ nin yɔrɔ in na u bɛ fara kunnafonidilaw ka cogo jumɛn na o ye ko sariya min bɛ kunnafonidilaw kisi o sariya kelen fana ko ka u lakana ani k'u bila o minan kɔnɔ ayiwa o baara ka ca ani a faamuya cogo ka ca fɛn caman bɛ yen min ma faamuya kunnafonidi la kunnafonidi tɛ polisiya ye kunnafonidi tɛ espionnage ye ani ka mɔgɔw dɛndɛn ani k'u ka fɛnw bɔ kɛnɛ ma nin si tɛ kunnafonidi ye kunnafonidi b'i kɛ sariya kɔnɔ a b'i kɛ hakɛ dɔ la jamana sɔnna minnu ma ayiwa bamananw ni bɛna segin kuma tɔ kan bamananw ko mɔgɔ t'i se ka i bolo kɛ ka tile kunbɛn sariya kunnafonidi sariya dɔ ye ko ni fɛn fɔra min tɛ tiɲɛ ye hakɛ b'i bolo k'a fɔ a tigi ka segin a kan hali ni tiɲɛ don sariya bi a yamaruya wali k'a jagoya u tigiw kan u ka i fɛnɛ ta fɔ ayiwa ni dɔ ye fɛn dɔ fɔ ne ma ne bɛ se ka taa tigi nɔfɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni musaka bɔ ye k'a fɔ i kumana ne kan i ye nin fɔ ko Mali ye nin kɛ ayiwa an bɛ na k'a fɔ ko nkalon don i ye nin fɔ k'a fɔ ko Mali nin kɛra Mali la an bɛ na jagoya don i ka fɔ an ye i ka sigi a kan k'a fɔ ko ayiwa ne ko n ko Mali ye nin kɛ Mali mɔgɔw nana k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ne fɛ o ka fisa k'a fɔ i ka mɔgɔ gɛn e b'a gɛn ka bɔ e fɛ yen a bi o t'a bali a ka to ka kuma diɲɛ bɛɛ ye n'a b'a la ka nkalon da i la ka continuer k'o nkalon da i la n'a b'a la ka min fɔ a ka continuer k'o fɔ e y'a gɛn ka bɔ e fɛ yen nka e ma bali a ka baara la ne hakili la an kan ka hakilina falen o sira fɛ. Ayiwa i bɛ hakɛ to maa fila an balimakɛ fila b'an bolo nɛgɛjuru kan an b'a daminɛ ni Mamadu Jara ye ka sɔrɔ ka kuma di Sidiki Kuyate ma Mamadu i ni wula a ni wula ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ ni Ala tanu Tarawele ayiwa i bisimila ayiwa t'a fɛ voilà n y'a faamuya cogoya min na
kunnafoni di n'a ma ɲa ko i bɛ fɛn dɔ de fɔ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna i n'a fɔ jamanadenw o ka kɛ fɛn jɛlen ye ka sababuya kɛ mun ye n'i y'a sigi 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 20 bɛ olu ma kalan donc olu mago bɛ min na fɛn min n'u u t'a dɔn u k'a bɛrɛbɛrɛ dɔn k'a dɔn nin de ye kunnafoniya ɲuman ɲuman ye nin na an ma kalan dɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la nin ye tiɲɛ de kunnafonidilaw bɛɛ kan ka hakili to nin na kelen a filanan jamana kungo o tɛ maa kelen kungo ye jamana kungo y'an bɛɛ de kungo ye donc fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an kana ɲɔgɔn buruja an kana ɲɔgɔn nkalon tigɛ an kana fɛn fɔ fɛn min ma kɛ ou an ka fɛn dɔ kɛra an ka fɔ ka dan tɛmɛ a kɛra cogo ka fɔ cogo wɛrɛ la min t'o ye ne bolo o kɔlɔlɔ caman bɛ kunnafonidi la bi bi in na n yɛrɛ ye animateur ye n ye judo bon vraiment min ka di ne ye kunnafonidilaw bɛɛ ka u jija u k'u hakili to o yɔrɔ la n'u bɛ kunnafoni min bila jamanadenw pour que u ka se ka faamuya u ka jɛlen d'a ma o de ka di jamanadenw ye parce que an bɛ yɔrɔ na bi bi in na mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min diɲɛ bɛɛ de ye kelen ye diɲɛ bɛɛ ka kalan fan bɛɛ de ka kalan bɛɛ mago bɛ fɛn jɛlen de la kunnafoni ɲuman ɲuman ne kɔni b'a fɛ dɔrɔn o de ka sɛbɛntiya jamana in kɔnɔ i bɛ baarada min na i k'o baarada kɛ a ɲɛma i n'a fɔ a fɔra cogo min ayiwa n balimakɛ nin diyara n ye kosɛbɛ i jara ayiwa an bɛ to mali la halisa an balimakɛ sidiki kuyate ale bɛ nɛgɛjuru kan ale ye ayiwa denmisɛnnin sifin tɔn n'a bɛ wele ko yɛrɛwolo debu ayiwa olu ka kuma lasela don sidiki ni wula kuyate i tulo bɛ n na sidiki tu m'entends ayiwa hakili la o tilalana an bɛ segin ka na kuma di ayiwa Alexis ma Alexis yanni an ka Shahana Takiw sɔrɔ ani Met Tapo an bɛ an sinsin halisa ayiwa hakɛw kan ayiwa n'i y'a lajɛ san 1991 na wulikajɔ min kɛra Mali la n'o nana ni bɛɛjɛ fanga ye ayiwa o ye dɛmɛ don kosɛbɛ kunnafonidilaw ka hakɛw kan ani jamanadenw ye yɛrɛ u bɛ se ka ayiwa kuma kunnafoni minnu lase k'o cari u yɛrɛ ye ayiwa i n'a fɔ labilala fɛsɛfɛsɛli la ka sɔrɔ u ma jɔrɔ ni fanga ka tugu kɔ su ni tile nka kabini fanga dafiri min kɛra jamana kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko hali maa minnu ye ɲɛmɔgɔ kɔrɔw ye hali n'u bɔra k'u b'a fɛ ka kuma lase u tɛ se barisabu ayiwa famaw b'u kɔ a tɛ yamaruya u ka kuma dɔ fɔ ayiwa gundo kuma dɔ bɛ yen bɛɛ ka baara la a bɛ dɔn ko gundo kuma don i n'a fɔ sɔrɔdasiw fanfɛla la ani fangabɔnda yɛrɛ ayiwa olu ka cɛkɛda ɲɛmɔgɔbaw kuma u tɛ se k'u da don o la nka n'a nana an bɛ min ɲɛna sisan bɔlɔlɔ siraw fɛ yen n'an b'o maliyɛnw yɛrɛ b'a bɛ wele ko réseaux sociaux kan u caman bɛ yen u bɛ ayiwa lagosili kɛ maaw kan fa nɛniw bɛ kɛ ba nɛniw bɛ kɛ u bɛ dɔw bagabaga fagaliko ni fɛnw fɛ walasa u bɛ ka kuma min fɔ a tɛ ka taa u ka sira fɛ wali olu bolo i y'a fɔ cogo min na i ka kuma na ko jamanaden ɲumanw tɛ nka o yɔrɔnin fanfɛla nin na n'i y'a ye san 2 nin kɔ nin kɔnɔna na hali bi caman yɛrɛ jɔrɔlen min fana na ko ayiwa u tɛ ka ɲangi kiri tɛ bɔ a la fana ba dɔw b'a kɛ dɔw tɛ se k'a kɛ o yɔrɔ fanfɛla la famaw bɛ se ka o hakɛ ninnu bato cogo jumɛn ka maaw makaran i n'a fɔ polisiw ka t'i nɔfɛ walima fɔ gendarmew ka t'i nɔfɛ o yɔrɔ fanfɛla la i bɛ se ka mun de fɔ mun de bɛ ka kɛ kunnafonidila so min bɛ yen n'o ye maison de presse yɛrɛ min sigilen bɛ yen aw ka baara hakɛw kan ani sigidadenw yɛrɛ hakɛw o yɔrɔ fanfɛla na ayiwa n b'a fɛ ka daminɛ min fɔlɔ kuma na yanni ka kuma ta a ko ka kunnafoni ɲuman di fasodenw ma ayiwa il faut que an ka bɛn kunnafoni ɲuman kan kunnafoni ɲuman ye min ye o ye ko maliden
journaliste minnu bi yan kunnafonidila ninnu an bɛɛ ye malidenw ye ayiwa jamana fila tɛ an si fɛ si ka laɲini tɛ tasuma ka wuli dugu la ayiwa an ka baara ye de k'a dilan n y'a fɔ cogoya min na hali ni e kan k'i ka so jɔ fo i ka kunnafoni sɔrɔ dugukolo cogoya kan jolikɛminɛnw kan walasa i ka se ka baara ɲuman kɛ o ye kunnafoni jɔyɔrɔ ye nka k'a kɛ ni min ko nin kɛra o man ɲi ko mun na o y'o fɔ o tɛ kunnafoni kolon ye ni min man ɲi o kan ka fɔ ka tugu o bɛɛ ye faso jɔ baara de ye n'i y'a jateminɛ an ma deli ka kunnafoni dila si ye fɔlɔ min taara kuma di jadisiw ma minnu taara kuma di faso juguw ma mɛ mɔgɔ tɛ minnu kalama ninnu bɛ tile k'anw wele u bɛ tile propagande la o nka i tɛ mɔgɔ si ye mali la min bɛ taa kuma d'u ma ka tugu an bɛɛ fasodenw ye ani an jɔyɔrɔ ye min ye o ye ka an ka faso yɔrɔ fɔ donc kunnafoni mɔgɔ a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna ko kunnafoni dilaw tɛ faso fɛ jamana fila t'an si bolo an bɛɛ ye malidenw ye an bɛɛ b'a fɛ a ka kɛ ka ɲɛ o ye fɔlɔ ye filanan ni bɛna se i ka kuma ma o ye an kan ka min to an hakili la ko kunnafonidilaw tɛ privilège foyi nɔfɛ kunnafonidilaw tɛ k'a fɔ i n'a fɔ u b'a fɛ k'a jira ko u ka fisa ni fasoden wɛrɛw ye wali ko fɛn ka kɛ u ye min man kan an ko de ni fɛn o fɛn bɛ kɛ a ka kɛ sariya ka bolo kan ani sariya hukumu kɔnɔ sariya ye fɛn caman bila sen kan n'i ye nkalon tigɛ n'i ye kuma fɔ k'a sɔrɔ min kisɛ t'i bolo n'i ye mɔgɔw bila ɲɔgɔn na n'i ye duguwulikow kɛ sariya ye nin bɛɛ sigi sen kan ayiwa a ma daga cogoya si la mɔgɔ wɛrɛ ka wuli ka taa dankari kɛ sariya kunnafonidila la ka ko k'a la min ma daga ka tugu ni fɛn o fɛn kɛra ayiwa a bɛnnen don i ka taa a lase sariya sira fɛ n'i y'a jate minɛ an bɛ kuma min na sa e ma ye senegali kɔsa in na u ye kunnafonidila dɔ minɛ ka datugu mɔgɔ si m'a fɔ minnu b'a la ka kuma bɛɛ ko a ka kan ka tugu fasoden don n'i ye fɛn kɛ min man kan sariya kan k'i nɔ minɛ ani sariya k'a fɔ i jo don wali i jalaki don bɛɛ b'i jɛ ni o ye nka ka dankari kɛ mɔgɔw la nka ka fanga jira mɔgɔw la k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ sariya ka bolo fɛ o de kɔnnen don ani kunnafonidila bɛ wuli k'a fɔ ko o de man kan. Ayiwa an t'a dɔn an balimakɛ Sahana Takiw bɛ yan n'a bɛna dɔ fɔ Sahana. Allô? Ayiwa balimakɛ bonsoir Sahana i bisimila. I bisimila an y'a fɔ an na cogo min na Sahana Takiw ale bɛ journal 22 septembre la o ɲɛmɔgɔ don ka bɔ Bamako. Ayiwa an bɛna ɲininka gɛlɛya min bɛ kunnafonidilaw ka baara la jamana kɔnɔna na ni waati labanw na ani min ɲɛsilen don kɛrɛnkɛrɛnya na maa minnu ayiwa m'u ka baara o ɲɔngirila fɔlɔ ka sɔrɔ k'u ye kumakan dɔ kɛ min ma ja ayiwa cɛkɛda bon min sigilen don ka u ka baaraw la kɔlɔsi ayiwa Sahana bisimila. Bon, dis-moi en français, hein, moi je ne... Hein? E tɛ bamanankan faamuya wa? Non, ne t'a pas moi ça. Aïwa, en deux mots, M. Gafiena Nazarakana, nous parlons tout juste de la liberté de la presse au Mali. Quels sont les problèmes et les difficultés face aux journalistes au Mali? L'exercice d'une presse libre à Bamako ou bien au Mali. Et voilà, quels sont vos problèmes, vos difficultés et comment ça s'applique au pays maintenant, au Mali? Bon, merci beaucoup. Demander les problèmes de la presse, les difficultés auxquelles nous sommes confrontés, elles sont nombreuses. La presse, depuis l'avènement des réseaux sociaux, pas de l'aile, hein. La presse, pas de l'aile, surtout au Mali, où vous savez que c'est l'administration qui est la cliente de la presse.
Ce sont les différents services publics et privés qui lisent les journaux. C'est avec eux que nous avons des abonnements, c'est avec eux que nous avons des contrats assistance médias communication. Mais depuis l'avènement de ce régime de transition, de pushisme au pouvoir, vous n'êtes pas sans savoir qu'il y a des difficultés financières. Et ces difficultés financières ont conduit les autorités à des coupes budgétaires. Et les premiers chapitres qu'on coupe, c'est les chapitres de la communication. Et qui fait que les journaux aujourd'hui ne se vendent pas, ne se lisent pas. Il n'y a pas d'abonnement, il n'y a pas de contrat. Donc la presse vraiment a des sérieuses difficultés aujourd'hui. La presse a des sérieuses difficultés pour pouvoir survivre, pour pouvoir se maintenir. À cela est venu se greffer greffer la problématique de la liberté d'expression. La liberté d'expression est devenue problématique parce qu'on est en train de cultiver une pensée unique. On n'accepte pas dans ce pays qu'il y ait des opinions diverses, des opinions plurielles. On ne tolère pas l'expression plurielle. On ne tolère pas les critiques envers les autorités. Ce qui a fait qu'aujourd'hui, Joliba TV News est fermé pour avoir donné un point de vue sur les autorités de la transition, pour avoir interpellé la HAC. On la suspend pour 2 mois. Malik Konaté, notre bien confrère également, est harcelé de toutes parts. Il y a une pression morale sur lui pour avoir collaboré avec des médias étrangers comme vous, pour donner une information, une image. On trouve cela inacceptable au Mali. Non, cela est inadmissible. Cela est inadmissible et c'est pourquoi nous interpellons tous les démocrates, tous les défenseurs des droits de l'homme, afin que les gens s'unissent pour exiger la liberté d'expression, pour que la liberté d'expression soit un acquis précieux de la révolution de mars 1991, un acquis obtenu au prix de notre sang. Donc, nous disons non à la brutalisation, non à la pensée unique, place à l'expression plurielle, place à la diversité d'opinion. Et ça, nous, notre combat aujourd'hui, nous sommes favorables pour la liberté de presse, pour la liberté d'opinion. Aywa ni tun y'an balimakɛ aywa Shahana Takiyo n'ale aywa gafe sɛbɛn kunnafoni gafe sɛbɛn ɲɛmɔgɔ ye 22 septembre aywa n y'a ɲininka min na o ye aywa u ka baara gɛlɛyaw cogo ani kunnafoni lahalalaw Mali kɔnɔ bi bi na a yɛrɛ fɔ ko waati gɛlɛyalen don ka sababu kɛ aywa olu ni aywa famaw n'o ye foroba baarakɛyɔrɔw u ni kɛnyɛrɛw olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de y'u ka maaw ye olu bɛ sɛbɛnw kɛ k'a di olu ma olu de b'a san nka gɛlɛya kama ani bɔlɔlɔ sira fɛ cɛkɛdaw minnu ye baara daminɛ u y'u ka sɔrɔ dɔgɔya ayiwa ni gɛlɛya dun kɛra musakako gouvernement bɛ fɛn fɛlɛ min tigɛ o ye ayiwa kunnafoni yɔrɔ fanfɛla ye ayiwa o bonya o n'a degun de b'olu kan nka k'a ɲɛsin kunnafoni yɛrɛ ayiwa o labilalen o tɛ ka waleya jamana kɔnɔ barisabu kabini bɛjɛ faga nana n'o ye san 1990 o ni 91 na olu ye hakɛ minnu sɔrɔ joli la fanga yɛrɛ fɛ ayiwa buruja b'o kan bi a lagosilen don barisabu kumakanw ani kunnafoni di a tɛ se ka kɛ maa wɛrɛ hakilinaw ye ka sababu kɛ famaw y'u ta kɛ kelen sira ye o dun tɛ bɛn a tɛ bɛn olu ma bi a tɛ bɛn u ma sini barisabu bɛɛ fanga kɔnɔna na fo maa wɛrɛ hakilinaw ka lamɛn a ka di o de ka kan nafa b'o de la olu tɛna sɔn a ma bi u tɛna sɔn a ma sini ayiwa kunnafoni ka kɛ ayiwa kelen ta ye n'o ye famaw ye n'a yirala k'a fɔ k'olu ka baarakɛ ɲɔgɔnw n'a bɔra k'a mɛn sisan ko Mali Konate gɛrɛntɛ b'olu kan ani Jabarani Sow Joliba olu ɲɔngirila kalo 2 la
foyi tɛ barisabu u ka kunnafonidila ye kunnafoniw di minnu fɛsɛfɛsɛra ka sɛgɛsɛgɛli k'u la nka cɛkɛda min ɲɛsilen don kunnafoni kow koɲa kan n'o ye haki ye olu ma jɛnɛ o y'o ɲɔngiri ayiwa sisan an bɛ segin ka na an balimakɛ Alexi fɛ halisa Alexi i bɔra ka Shahana ka kuma mɛn ayiwa o jɔrɔnakaw de bɛ Mali jamanadenw caman na minnu ye wulikajɔ kɛ ayiwa bɛɛjɛ fanga hukumu kɔnɔna a kɛra politikima ye o a kɛra denmisɛnnin wa a kɛra denmisɛnnin sifin ye u tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko bi na fɛn min sɔrɔla gɛlɛya la ko labilalen tɛ o hɔrɔnya o bɛ se ka waleya cogo jumɛn tiɲɛ don dancɛ bɛ ayiwa a baara la i yɛrɛ bɔra ka minnu faranfasiya sisan nka kɛrɛnkɛrɛnna mun de bɛ se ka kɛ ka maaw ka hakɛ ta nka ni sɔrɔsi fini waati nin kɔnɔna na bariso kunnafoni ko don ka jamanadenw fana la kunnafoniya ko minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ayiwa ni tiɲɛ tɛ fɔ la minnu b'a baara la olu de kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka laɲini ka kunnafoni di jamanadenw ma o yɔrɔ fanfɛla la e bɛ se ka mun de fara ayiwa an balimakɛ Shahana kan fɛn fila a fɔlɔ ka Shahana ka kuma sɔn ji la diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la mɔgɔ bɛ kunnafonidilaw dɛmɛ ka kunnafonidisow dɛmɛ ka tugu bɛɛ jɛna n'a ye n y'a fɔ kuma daminɛ na cogoya min na ko u ka baara ka bisa jamana ma n'i y'a jateminɛ yan wari bɛ di politiki tɔnw ma o cogo kelen na a kun fɔra wari ka di kunnafonidisow ma k'u dɛmɛ walasa u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ nka a san damadɔ filɛ nin ye o tala ka kɛ ani gɛlɛya minnu b'an ka Shahana da sera minnu ma ka tɛmɛ o bɛɛ kan ayiwa min tɛ faamuya o ye k'a fɔ minnu bɛ yen sisan ko u tɛ kunnafoni di so u tɛ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ dɔn mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ni mana sɔrɔsiw yɛrɛ to yen ka politiki mɔgɔ ninnu ta ani minnu tun bɛ société civile la M5 RP n'a tɔw la u bɛɛ tun bɛ kunnafonisow la don o don walasa k'u dɛmɛ u kumakan ka mɛn u ka lahalaya ka dɔn nka kana kɛ bi ko olu t'a fɛ u ɲɛ ka da kunnafonisow kan ko kunnafonidilaw bɛ se ka kuma fɔ min bɛ digi u la ko nkalon tɛ nka an t'a fɛ a ka fɔ i y'a dɔn o ye fɛn ye an tɛ se ka min faamuya e tun b'a la k'a fɔ cogoya min na Shahana ye mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔ joliba a ma fɔ ko joliba ye nkalon tigɛ an yɛrɛ y'a fɔ ni min don n'a tun bɛ min ni u ye min kɛ n'a ma ɲɛ a ye taa n'a ye sariya ka bolo kan nka nin cogoya in na a bɛ n'a fɔ gɛrɛntɛ de don wali ka tɔw lasiran o ye a fɔlɔ ye a filanan o ye fɛn Mali ta ye k'a fɔ i ye baara kɛ ni mɔgɔ ye an bɛ i wele ka ɲininka o la o fana ye gɛlɛya dɔ ye kunnafonidilaw b'a la ka min filɛ sisan i n'a fɔ bala ka baka fura ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma o de kɛmɛ ka mɔgɔw lasiran kosɛbɛ nka bɛɛ ka faamuya n y'a fɔ kuma la cogoya min na ko kunnafonidi ye baara ye dɔgɔtɔrɔ jɔyɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ a tɔgɔ avocat jɔyɔrɔ bɛ yen kunnafonidila jɔyɔrɔ bɛ yen dɔw tɛ se ka dɔ jɔyɔrɔ ta ani bɛɛ tɛ se k'a fɔ ko karisa ka baara man ɲi ka tugu an b'a la ka min kɛ sisan o tɛ taa jimi sira fɛ fo bɛɛ k'a faamuya bɛɛ k'a bonya k'a fɔ ko an bɛ baara kɛla sariya kɔnɔ ayiwa ni ne ye sariya sɔsɔ don min na o ka ɲininka o ka minɛ ka bila sariya ka bolo kan ni sariya ka sira kan walasa ka kɛ nka k'a fɔ ko a baara ka dabila yɛrɛ de wali anw ta dɔrɔn ka fɔ o fana man ɲi ni bamananw ko masakɛ min cɛn tɛ fɔ masakɛ min ye o bɛ fili la fɔ mɔgɔ ka sɔrɔ kunnafonidilaw n'u ka baara de ye n'i y'a jateminɛ kunnafonidila de bɛ don bɛɛ kan an bɛ dugumamɔgɔw kalama an bɛ cɛmancɛmɔgɔw kalama an bɛ sanfɛmɔgɔw kalama ayiwa e ka kankɔrɔsigi tɛna fɛn dɔ fɔ ɲɛna nka kunnafonidila bɛna to e ka bɔ o kalama fɛn dɔ bɛ yen nɔ kunnafonidilaw de bɛ se k'a fɔ ni nin ma kɛ ka nin kunbɛn ni n bɛna se ka na an kan ayiwa
o bɛɛ ka fisa fanga ma nka a se ka kɛ k'a fɔ ko o fɔli bi i kɛ jugu ye wali ko fɔli b'a kɛ ko i tɛ an fɛ. Ayiwa san'an ka segin ma an balimakɛ Cɛwule Jigi Sidibe ale bɛ nɛgɛjuru kan an bɛna o kɔfɛ an bɛna ɲininka fana yan'an ka taa New York an bɛ ɲininka fana ayiwa hali ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ cɛkɛda min ɲɛsilen bɛ kunnafoni di kow la maaw de jumɛn de kan ka taa ayiwa o sɛgɛsɛgɛliw boloda minnu ko fɔra barisabu an b'a ye siɲɛ caman sɔrɔdasiw de bɛ taa walima polisiw de bɛ taa mɔgɔw nɔ minɛ o yɛrɛ bɛ dɔ fara a sirannako kan ka sɔrɔ ayiwa n t'a dɔn min don sariya bɛ min fɔ la Mali kɔnɔna na an bɛ segin ka na o yɔrɔ fanfɛla la Jigi i ni wula Cɛwule ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an b'o baroba de la bi barisabu a yirala k'a fɔ ayiwa kunnafoni kɔni a labilalen tɛ Mali la bilen nin y'a san kelen ayiwa baɲumankɛ tɔn n'o ye Reporters sans frontières o y'a fɔ ko caman ayiwa ka hakɛw burujalen don k'olu b'a ɲini famaw fɛ u ka se ka ayiwa a maaw makaran ani k'u tanga k'u bila u ka jo la ayiwa Alexis b'an bolo yan ni Shahana ɲininkali jumɛn b'i fɛ walima faamuyali jumɛn b'i fɛ a ko la i bisimila. Bon, ɲininkali tɛ ne fɛ a ko la mais moi je comprends bien tonton ka position n b'a faamuya kosɛbɛ olu ye journaliste professionnels ye olu bɛ baara kɛ a kɛcogo la kosɛbɛ. Donc c'est vrai que Mali kɔnɔ bi bi in na kunnafoni kɛra ko ye ko min ma nɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ an bɛ circonstance min na o fana circonstance exceptionnelle de mɔgɔw de kan ka o fana jateminɛ i y'a faamuya donc sinon jeliba ta in n tɛ fɛ ka commenter kosɛbɛ mais sincèrement fɛn min bɛ ka kɛ a bɛ journalistes jatigɛ kosɛbɛ kosɛbɛ alors que ni jamana kɔnɔna na ni kunnafoni dilaw ma lafiya ka kunnafoni ɲɛnama di mɔgɔw ma bon a bɛ jamana to tigi la a man ɲi. Donc démocratie yɛrɛ sinsinnan dɔ ye kunnafonidilaw ye donc kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. O de la u b'a fɔ ko cinquième pouvoir. Mais a y'a jateminɛ nin kɔsa in na kɔni an ka kunnafonidilaw kɔni tɛ ka se ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman ɲuman na non seulement moyen b'u manqué mais aussi u bɛ siran yɛrɛ ka sécurité fɛnɛ ɲɛ. Parce que fɛn min bɛ ka kɛ bi bi in na tuma dɔw la a bɛ mɔgɔ jatigɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ fɔ cogo min na. Mais dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw fɛnɛ la fo an k'o fɛnɛ fɔ ɲɔgɔn ye Mali kunnafonidilaw la bi bi in na n'i y'a tigi k'a lajɛ mɔgɔ min bɛ taa kunnafonidi kalan yɛrɛ kɛ ka tila ka baara kɛ o de ka dɔgɔ a la. A caman ye fɛnɛ ye mɔgɔw ye mɔgɔ min donna a la ten parce que voilà n bɛ ka ko dɔ ɲɛɲini ka taa don a la ten donc olu tɛ se ka baara kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ Shana b'a kɛ cogo min na i n'a fɔ Alexis b'a kɛ cogo min na olu ye ça c'est des professionnels mais anw sifinnakaw la anw de ka dɔgɔ la minnu ye des professionnels olu tun bɛ problème yɛrɛ donc o de bɛ ka dérapage caman kɛ kunnafoni ko vidéo man ni chamanu voilà donc n bɛ se ka min fɔ o ye mais il faut tenir compte des circonstances aujourd'hui un traitement information traitée en fonction des circonstances du pays. Parce que o fana bɛ sɔn ka ɲɛ ko in na kosɛbɛ o kɔni anw kɔni hakilina ye ayiwa i ni ce o la o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ taa New York teliya la an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan Abu i ni wula. a yɛrɛ tilenna monsieur Toure. ayi ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. an bɛ Ala tanu aw yɛrɛ dun. ayiwa an bɛ yan an seginna Amérique jamana kɔnɔ n'a yirala k'a fɔ san dama dama fɛn bɛɛ bɛ fɔ jamanatigi ma mais a b'a kun barisabu an bɛ bɛɛ jɛ fɛnw de kɔnɔna na. ayiwa e bɛ se ka dɔn fɛn jumɛn fara an ka hakilinata na bi babu nin kan bisimila. bon ok n ka foli b'aw ye n ka foli bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen. o diyara n ye kosɛbɛ. ni ka invité Sakina Tati ani Alexis. monsieur Toure nin kuma nin ka nɔgɔn c'est à dire que bɛɛ de kan ka faamuya fanga man ka mɔgɔw bɛɛ ɲangi kuma bɛɛ tɛ se ka mɔgɔ tɛ ja bɛɛ ye kuma bɛɛ kuma k'a fɔ ko bɛɛ k'i sago ka kuma de fɔ o man di o yɛrɛ man ka bɛn fanga yɛrɛ ma mais fanga kan olu fana journalistes minnu ye kibaru ladila ninnu ye olu fana kan k'a faamuya kuma dɔw bɛ yen ou bien fɛn dɔw kɛcogo dɔw bɛ yen i ka n'o fɔ an bɛ jamana bɛ cogo min na a bɛ se ka na ni sitan ye par exemple n bɛ exemple Clément fila ta Yoruba TV ne b'u lamɛn u ka jabarani ka ɲi fo ka taa fɔ a ka mais monsieur Atayer ni a ka opinion fɛngɛ fila bɛ yen nɔ éditorial fila min kɛra mura kɔfɛ n'i y'o lamɛn tiɲɛ yɛrɛ la a ma bɛn ne ma parce que a ma se k'a yɛrɛ ka sentiment dogo quoi a y'a yira kuma fɔtɔ la cogo dɔ la
a ye fɛn dɔw fɔ k'a sɔrɔ a daluya t'a bolo o y'o ye ani haki cɛ la u y'a fɔ fana ko a taalen Côte d'Ivoire k'u y'a fɔ ɲininkali sɛbɛn caman k'a fɔ a tun ka kun nɔna a ma mɔgɔw ta Mali fana n'a nalen k'u y'a se ka o ɲininkali sɛbɛn caman k'u jaabi k'a y'u ban k'u jaabi ne ko denmisɛnniya yɔrɔnin b'ale ka yɔrɔ la mais sinon a ka ɲi il est fort a b'a ka baara dɔn mais denmisɛnniya yɔrɔ sifinya yɔrɔ ni defonin b'a la cɛ ye min fɔ sisan takiw ni Alexis ninnu tɛmɛn'o étape ninnu quoi o defonin b'a la parce que il faut que tiɲɛ ka fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ka tiɲɛ fɔ a tɛ k'a fɔ a b'a fɔ ko fanga ko k'a fɔ ko liberté d'expression ko mɔgɔw tɛ se k'u sago fɔ tuguni Maître Tapo de la ka ɲininka Maître Tapo ko ale ka jate la ko presse mililen tɛ a y'o fɔ n'a nana sigi a kɔfɛ n'o tɛ a y'a fɔ Africabu kan. Ayiwa a mana kɛ cogo cogo an bɛ se ka Tapo sɔrɔ a tun kan ka na bi nin kɛnɛ kan a bɛ baara dɔ la a bɛ sɔn ka segin ka na aw ɲɛfɔ an na. Ayiwa anw t'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnna min kɛra TV Joliba ni fɛnw cɛ an kɔni ye a ka éditorial lamɛn ne yɛrɛ y'a dɔw lamɛn n y'a fɔ ayiwa ni i kɛtɔ k'a lamɛn kɔni a kelen bɛ baara labɛnnen ye ayiwa maa min don a b'a ka baara dɔn a b'a ɲininiw kɛ a b'a sɛgɛsɛgɛliw kɛ mɔgɔ tɛ se ka sika don a la nka ko bɛɛ n'a a kɛcogo n'a taabolo de don i y'a fɔ ko cɛkɛda min bɛ o baara fɛn ninnu kunna n'o ye haki ye olu ye sɛbɛn bila a ma k'a ɲininka ko la nka o ye tiɲɛ i bɛ se ka kuma fɔ n'a ma diya ye min bɛ ka kɛ Gao nin ye ani Menaka nin kalo 2 nin kɔnɔ a dogolen tɛ o bɛɛ b'a kunnafoni kalama minnu bɛ Bamako wa minnu ma taa ye fagali gansan min bɛ ka kɛ sɛgɛn min bɛ jamanadenw na bɛɛ b'a la nka n'i y'a kuma dɔw fɔ u b'a fɔ ko non Mali finitigiw bɛ yen u ye nin kɛ tan u ye nin don tan ni Mali finitigiw bɛ yen n b'a to o bɛ kɛ n'o kuma fɔ mɔgɔw b'o wuli o tigiw kama o ko n'a ɲɔgɔnna su don nka ale t'a la k'a ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ. O ye dantɛmɛ wale ye ni fanga ye o ko dantɛmɛ wale par exemple ne k'i ka kuma sɔn ji la ne yɛrɛ kuma dɔn mais dire pas cɛ ko kɔsa in na k'a fɔ ko Menaka ko problème tɛ Menaka ko militaires bɛ yen ko armée bɛ yen tout ça. N'o bɛ enseignant dɔ directeur n'a kɛ fɛn donc ale ye min fɔ ale ma tiɲɛ fɔ. Ni kunnafoliya y'o fɔ bon kuma na surunna an bɛ segin ka na kuma di Alexis ma a ko yɔrɔ ni jaabi an ye barisabu a fɛn don a ko dunnen don Alexis i bɔra ka ayiwa an b'an tulo kɛrɛ bɔ miniti dama na ka sɔrɔ ka segin ka na kuma di an ka dunanw ma. Ayiwa an balima halisa aw bɛ an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ de kan ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio DC ye ayiwa ɲɛgɛn 12 o tɛmɛna ni 5 bis 4 o ni 4 ye sisan an bɛ segin ka na kuma di an ka dunanw ma yanni an ka kuma di an ka dunanw ma olu ka se k'u hakilina di jamana fanga ani kunnafonidilaw yɛrɛ ka baara la olu bɛna se ka mun de kɛ fɛɛrɛ latigɛ la yaasa ka adamadenw ka hakɛw olu sabati jamana kɔnɔna na ka ɲɛsi ayiwa kunnafoni hɔrɔnya kan yanni an ka kuma dun an bɛ taa Gao n'an balimakɛ Abdul Samba ayiwa ale bɛ nɛgɛjuru kan ale ye denmisɛnnin sifiw ni ye jeunesse de Gao olu de ka kuma lasela don ka bɔ Gao Samba ayiwa a bɛ comme a tilala an na an bɛ segin ka na kuma di an balimakɛ Alexis ma Alexis ayiwa gɛrɛntɛ kɔni a dogolen tɛ bilen bɛɛ b'a dɔn min bɛ sen na n ye Abu Dramane jaabi sisan i n'a fɔ kunnafoni min bɛ bɔ kɔrɔn fanfɛla la ayiwa lakanako fanfɛla la mɔgɔkaw tɛ ka sɔn halisa tiɲɛ ma min bɛ ka kɛ Gao
ayiwa an ta kɛnɛ kan mais daliluya caman de yirana ko ayiwa bɔnɛ bɛ ka kɛ sigida ma gansanw ka fagali bɛ ɲini ka kalo 2 kalo 3 bɔ sisan ayiwa diripa mana barosigi kɛ waati waati u b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ nka ni tiɲɛ tɛ dunanw bɛ se ka na jamana minɛ maa b'u bolo u bɛ fagali la fantan 4 ayiwa sɔrɔsiw yɛrɛ ka ɲɛmaaba min bɛ Gawo ye n'o ye général Gamu a ye welekan bila fiɲɛ siraw fɛ k'a ɲini ayiwa burudamɛ fɛn fɛn min bɛ kɛrɛfɛ jamana la k'u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ayiwa u ka se ka ayiwa dɛmɛ kɛ u ka sigidadenw ye nka yan'an ka don o fɛrɛfɛrɛ latigɛ an b'a dɔn sisan faamaw yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ fɛɛrɛ jumɛn latigɛ walasa ka adamadenw makaran kunnafoni ko fan fɛ k'a sɛmantiya k'a fɔ aw hakɛ de ye nin ye a sɔrɔla bɛɛ fanga hukumu kɔnɔna de la a wajibilen min bɔra ka kuma sisan ko ka kuma sɔnji la an bɛɛ bi nin kelen de fɔli la o ye k'a fɔ ko i filɛ ka misali min di sisan kunnafonidilaw k'a fɔ ko nin bala ka kɛ Benaka wali Kidal ayiwa gouvernement bɛ se ka min kɛ wali k'a fɔ a fɔlɔ k'a fɔ ko galon don wali k'a fɔ i ye galon tigɛ an bɛ taa n'i ye bɔgɔ jenini kan sariya ye o de fɔ nka a man ka kɛ ka dankari kɛ i la tenku la wali ka mɔgɔ bila i la o k'i fa neni k'i ba neni i yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ min b'a la k'i fa neni o bɛ mɔgɔ lasiran o b'a to kunnafonidilaw tɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ kuma in bɛɛ bi o yɔrɔ de nɔfɛ o ye k'a fɔ ko ni fɛn fɛn bɛ kɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ a ka kɛ sariya ye min fɔ n'an tora o kɔnɔ mɔgɔ si tina a fɔ ko dankari kɛra n ka hakɛ la an bɛ o kuma de la an bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔw b'a la ka kunnafonidilaw lasiran ka tugu fɛn caman bɛ kɛ ni fanini wali baneni wali k'a fɔ ko i ye nin fɔ i tɛ fasoden ɲuman ye o dun k'a fɔ ko nin b'a la ka kɛ Kidal wali nin kɛra Tawudeni ni kunnafonidilaw y'a fɔ u hakilina ye fila ye k'a fɔ jamana est-ce jamana ɲɛmɔgɔw b'a kalama a bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw b'a kalama jamanadenw t'a kalama ni jamanadenw bɔra kalama jamana ɲɛmɔgɔw b'a kalama nka u t'a fɛ ka foyi kɛ wali dabali t'u bolo ni jamanadenw bɔra kalama diyagoya don o bɛ wuli k'u jɔ ka tugu u ka baara ye o de ye ayiwa o nin bɛɛ de ye kunnafonidi nafa ye kunnafoni ye tubabuw b'a fɔ ka opinion publique interpeller ni jamanadenw bɔra kalama k'a fɔ e dafa mugu jalan na ko e bɛ se ka jamana mara ayiwa ni gɛlɛya dun bɛ nin yɔrɔ in na i b'a la ka mun kɛ o b'a to i bɛ dabali tigɛ nka ni e b'a dɔn mɔgɔ si t'a kalama e kelen dɔrɔn de b'a kalama ayiwa a b'a to i bɛna saliya fura ɲini na nka ni kunnafoni dira bɛɛ b'a kalama diyagoya don a bɛ k'i ma diyagoya i ka dabali tigɛ min bɛ se ka fura sɔrɔ bana nin na nka fɔ mɔgɔw k'o yɔrɔ faamuya ani mɔgɔw ka jɛ ni o ye k'a fɔ an bɛɛ ye malidenw ye an bɛɛ bɛ mali ka taa ɲɛfɛ si ma fisa ni si ye ani si tɛ jamana ci la ye. Ayiwa an bɛ boli ka taa Mopti an balimamuso Madame Traoré ayiwa Koyita ale bɛ nɛgɛjuru kan yan'an ka segin ka na kuma di Sahana ma ayiwa an balimamuso i ni wula. I ka kɛnɛ. La voix d'Amérique aw bɛɛ lajɛlen ni wula. O diyara an ye kosɛbɛ i ni ce o la. Komi n ka kuma daminɛ n bɛ foli se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma maliyɛnw bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan b'an ka tukarakiw bɛɛ lajɛlen fo hali jamana wɛrɛ tukarakiw n b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa i bisimila. Tulo bɛ n na. Allo. Ayiwa i bɔra ka babu mɛn e yɛrɛ hakilina ye jumɛn walima ɲininkali jumɛn b'i fɔlɔ k'a lase. Ne hakilina ye min ye kunnafonidi taasira kan bi. Kunnafonidila cayara kojugu. O tɛ tiɲɛni kɛ o. A tɛ wolomabilen yɛrɛ ɲuman ni juguman. Ayiwa. Donc f'a ka sɛgɛsɛgɛ est-ce que a bɛɛ lajɛlen yamaruyara ka kuma. Yamaruya de bɛ di mais ne kɔni fɛ yamaruya bɔra la a kɛra dansago fɔ ye a kɛra hakilina di a kɛra hakilina ɲuman o hakilina jugu o ni min kɔntana dɔrɔn o bɛ taa dɔ bila réseau sanfɛ
ni kontana dɔrɔn u yɔrɔ dɔ dayɛlɛ alors que kunnafoni t'o fɛ yen fɛn min b'i fɔ diɲɛ de b'a lamɛn fo ka sɔrɔ i yɛrɛ y'a réalité dɔn ni kuma in ɲɛmɔgɔ b'a kisɛ kan tiɲɛ de don b'a kunnafoni di hali ni a preuve bɛɛ lajɛlen bɛ n bolo preuve ko bɔra la sɛgɛsɛgɛli ko bɔra la a tɔ kɛra sa ɲɔgɔn buruja a ɲɔgɔn masanini ayiwa ayiwa madame i ni ce o la an bɛna taabolo ma diya anw a kɔni man di anw ye parce que a walankatara kojugu ayiwa fɔlɔ ni tun y'a jigin Mali kɔnɔ journaliste bi tun man ca o an man ka tɛmɛ journal lajɛ an bɛ kunnafoni ɲɛnamaw sɔrɔ sabu hali ni kunnafoni ɲɛnama nana a b'a fɔ ko nkalon don mɔgɔ tɛ t'a la bilen ayiwa parce que kunnafoni dila cayara ayiwa i ni ce o la an bɛna kuma di an balimakɛ Burema Solo bolo n'ale ye blogueur ye fiɲɛ sira fɛ di kunnafoni dila don ayiwa Solo dakuruɲɛ kelen na ayiwa hakilina jumɛn b'i fɛ nin ko nin na i bɔra ka babu mɛn bon est-ce que i bɛ se ka dɔɔni fɔ n ye kosɛbɛ parce que ne tulo tun t'a la kosɛbɛ an bɛ liberté de presse de kan Mali la an bɛ ka kuma o hakilinaw de kan ayiwa a bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔ bari sabu kɔsa na a gɛrɛntɛra kosɛbɛ a yirala k'a fɔ san kelen kɔnɔna na Mali jɔyɔrɔ o kunnafoni labilalen la Mali jɔyɔrɔ jiginna fo 11 na ka da gɛlɛya minnu bɛ ka kɛ bagabagali minnu bɛ ka kɛ kunnafonidilaw ma a baara kɔnɔna bɛ ka gɛlɛya donc an bɛ ka kuma o de kan famaw ni ayiwa a baarakɛlaw bɛna se ka fɛɛrɛw jumɛn latigɛ walasa maaw ka hakɛw ka se ka lasabati o hukumu kɔnɔna na ayiwa waati bɛrɛ t'an bolo i t'a fɛ kuma b'i bolo d'accord ne ka hakilinata ye min ye a y'a fɔ cogo min na bi bi na tiɲɛ yɛrɛ la n'i ko i bɛ i ka baara yɛrɛ kɛ a ɲɛ ma a ka gɛrɛ walasa n balimamuso bɔra ka kuma k'a fɔ ko mɔgɔ baden de donnen don baara yɛrɛ kɔnɔna na minnu tɛ journaliste ye minnu tɛ journaliste y'a yɛrɛ taamase yɛrɛ yelen dɔn donc u kɔni bɛ comme forfait b'u bolo u ka téléphone b'u bolo dɔrɔn u b'u bɔ ka mɔgɔw fa neni ka mɔgɔw baw neni n bɛ ka n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn peut-être an bɛ ka liberté d'expression régression minnu kɛ i n'a fɔ Mali ye a ka jɔyɔrɔ bila minnu na caman tɛ i n'a fɔ autorité nɔ ye ne bolo o ye ne bolola ye caman tɛ autorité nɔ ye parce que sisan bi bi na an bɛ yɔrɔ min na hali ni autorité ma kuma n'i bɔra ka kuma fɛn dɔ yɛrɛ sɛbɛnma fɛn dɔ kan mɔgɔ dɔ de bɛ bɔ ka i fa neni ka i ba neni olu de bɛ bɔ k'a fɔ ko n'i ye fasiden jugu ye a bɛ ka kuma minnu fɔ a man ka fɔ nin waati in kɔnɔ a man ka fɔ est-ce que waati dɔ de dilen don journaliste ma ko a k'a ka baara kɛ wa ayiwa Burema i ni ce o la waati koronnen don an bɛna kuma di maa wɛrɛ ma sanni an ka segin Sahana ma teliya la ayiwa Ben Jabate ka bɔ Philadelphie kuma b'i bolo dakuruɲɛ kelen na mun b'e bolo k'a lase bon n b'i fo k'i lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo o diyara an ye kosɛbɛ min bɛ ne fɛ ka f'u ye Alexis ninnu y'u sigi k'a lajɛ ninnu ye France Inter ni France 24 permet u sigilen ɲɛna donc ni u tilar'u la bɛɛ b'a dɔn k'u bɛ gɛrɛ olu la o donc olu tun man ka sɔn u ka fermer o mais u fermer n'u sigilen ɲɛna maintenant u filɛ nin sisan u taara Joliba fana fermer u bɛ nous, on dirait que les pouvoirs, ils sont allergiques à la liberté d'expression. Ils sont allergiques à ça. Et ça ne peut pas continuer. Donc, on a créé un système où, quand on a mis le mais ils sont en train d'appliquer le système chez nous. À te marcher, et Alexis Kalandou manque aussi candidature. J'habite Joliba veut fermer 2000. Quand il prend 24 RFI veut fermer 2000. Ou un grand cas ou canayele parce que bado acteur na suluma maintenant Joliba vient fermer un peu normalement Mali journaliste be a bɛɛ tun kan ka taa grève la ayiwa dɔw u y'a fɔ a kuma kɛra i b'a sɔrɔ a ma caya de ka kɛ jamana kɔnɔna na nka o tɛ kuma ye o u sirannen de don bɛɛ b'a dɔn ko bɛɛ siran don Mali la sisan ka kuma o bɛɛ tɛ gɛrɛntɛ wa Ben bon minute 5 dɔrɔn de tora n bɛna kuma di Sahana ma yanni a ka ban Lala Alexis bi jaabi o la Sahana bɛ yan toujours wa ne bɛ yan
Aywa, Shahana, ngali laban, dakournu kelena sanangata. Maintenant, on se demande si le gouvernement et les médias vont-ils respecter leurs limites, je veux dire leurs limites respectives, et que faire pour garantir respecter ce droit de la liberté de presse au Mali. En quelques mots. La liberté de presse est un acquis démocratique très cher pour nous. C'est pourquoi nous disons que la liberté de presse, c'est comme la laïcité de l'État, c'est comme la forme républicaine de l'État. Il ne peut pas avoir de république sans liberté de presse. Il ne peut pas y avoir de démocratie sans liberté de presse. C'est le pilier de la République. C'est le pilier de la gouvernance. La liberté de la presse est au début, au milieu et à la fin. Il faudrait qu'on comprenne ça. La liberté de la presse aujourd'hui est un critère de gouvernance, est un critère de développement. C'est un critère de développement aujourd'hui dans nos pays, sous le tropique en tout cas. C'est vrai qu'en Chine, il n'y a pas la liberté de presse comme on le voit, mais ça progresse. Mais en Afrique, la liberté de presse permet de faire des prouesses. Elle aide les autorités à mieux gouverner. Elle aide les autorités à combattre la corruption. Elle aide les autorités à respecter les droits de l'homme. Elle aide les autorités à respecter toutes les libertés. Toutes les libertés. Toutes les libertés. Ouais. Non, la liberté d'expression, c'est-à-dire c'est un acquis sur lequel on ne doit pas tergiverser. Un acquis indispensable pour la démocratie, pour la République. Pour la République. Aywa, inichola. Amina kuma laban di Alexima lala ale fana dakurunya kelena an bɛ se ka Shahana an balimakɛ ye min fɔ sisan ko kunnafoni labilalen o nafa ka bon jamana ma bɛɛ fanga kɔnɔna na. Ayiwa jamana sigibolo fanba de don barisabu a bɛ se ka foroba fangaw dɛmɛ ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ ka se ka ayiwa fanga yɛrɛ o mara kɛcogo ɲuman o sigibolo o labato jamana kɔnɔna na fɛn min don a wajibilen don jamana n'o ye bɛɛ fanga i tɛ se ka balo o kɔ. Ayiwa an bɛ kuma laban di Alexima. Alexim i bisimila. Kuma laban jumɛn b'i bolo k'a lase? Kuma la tiɲɛ tɛ ban. N b'a fɛ ka muso min y'a fɔ ko kunnafonidilaw bɛ nɛni ni fɛnw kɛ sisan bɔlɔlɔ kan o ye tiɲɛ na kuma daminɛ na ni y'a daminɛ k'a fɔ jɔn ye journaliste ye minnu bɛ bɔlɔlɔ falen don sisan mɔgɔ la minnu b'a f'u ye kunnafonidila ye kunnafonidilaw tɛ parce que kunnafonidiso t'u bolo u ka baarayɔrɔ tɛ ayiwa n'i b'a sɔrɔ dɔ b'u bolo la sɔn malheureusement a bɛ jamanadenw kɛmɛ ka ninnu bɛɛ kɛ journaliste ye ninnu tɛ journaliste ye olu tɛ anw dɔ ye an yɛrɛ b'a la ka kɛlɛ kɛ sariya ka bila sen kan min m'an farafaciya ka bɔ ɲɔgɔn na n'i yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ nɛni kɛ hali ni i b'a fɛ ka taa n'u ye bɔgɔ jeni kɛ tɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw la i t'a dɔn mɔgɔ min don journaliste tɛ fɔ mɔgɔw k'o bila u kun na ayiwa Philadelphie ka ne b'a faamuya nka ale fɛnɛ kan ka min faamuya o ye k'a fɔ yan an bi yan kunnafonidilaw tɛ bolola sisan mɔgɔw bolo an bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ kelen tɛ yen min delila k'an wele k'an lasigi ani kumaɲɔgɔnya tɛmɛna ani minnu cɛ kuma la cɛntiba n y'a fɔ cogoya min na waati kɛra la an y'a fɔ gɛlɛya bɛ yen dugu kɔnɔ an kana fɛn dɔw fara a kan o kosɔn an ye an yɛrɛ muɲu an kuru fɛn caman kan nka n y'a fɔ fɛn dɔw ka don ba la ayiwa o gɛlɛyaba de bɛ jamana kɔnɔ sisan ka hali bi ni bɛɛ y'i ka faamuya ɲɔgɔn bolo an bɛ nɔ bɔ. O ni ce Baraji o diyara n ye kosɛbɛ an ka foli b'a lamɛnbaga bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na jamukan labɛnna balimakɛ Senimu Keyita fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Rob Maclean fɛ ayiwa jamukan lasera an ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la. Ingeloyo lisangwe mana Ingeloyo mana ya
Samina ni Samina